An faw an baw an kɔrɔw n'an dɔgɔw Afrikabulu b'aw fo. Afrikabulu b'aw fo kanubanciya foli la. Ɲinan ye kalataw ye. A kɛra i ko a fɔra ko n'i ma livre sɛbɛn ko i tɛ kɛ Mali président ye. Kalataw la gafew sugu bɛɛ sɛbɛnna fanga ɲininaw fɛ. Nga Choguel Kokala Mayiga ye gafe dɔ sɛbɛn. MPR président. Jaramangana tɔn kuntigi Jaraminɛ Jara ale ye gafe min sɛbɛn a ye kala turu an ka kɔrɔnfɛla banbaganciya kɛlɛ kan. Ka burudamɛw ka murutili kunkun ni a ɲɛɲɛ fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na kabi a sunkɔrɔ fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma. Burudamɛ kɛlɛ tayɔrɔ a juru kun ka jan. Mali bɛ gɛlɛya min na bi a dingɛ tigɛra a mɛnna. O kama an ye Dr Choguel Kokala Mayiga wele a ka gafe kalannen kɔfɛ walasa burudamɛ kɛlɛ a bana suguya ka dɔn sa ka fura jɔnjɔn sɔrɔ a la baw kabi 1946 san fo bi 2018 san kɛlɛ bɛ da a bɛ wuli bolonɔ bɛ bila bɛnkan sɛbɛnw na nga o si tɛ murutili in dugan. Dr Choguel Kokala Mayiga muna e gafe in bɔ sisan les rébellions au nord du Mali des origines à nos jours. Assalamu alaikum. Magma m'a fɛ ka Afrikabulu lamɛnlaw fo fɔlɔ k'u waleɲuman dɔn parce que n'i y'a mɛn n'i ye kuma n'i kumana n'i ye fɛn sɛbɛn n'i y'a mɛn valeur b'a la c'est parce que mɔgɔw b'i lamɛn mɔgɔw b'i kalan. Livre in a sɛbɛkun ye mun ye? Y'a dɔn sisan élection sera candidat bɛɛ bɛ wuli ni min m'a fɔ k'a kɛ baara di bɛɛ ma k'a bɛ kɔlɔn sigi village bɛɛ la a bɛ nin d'a ma a bɛ nin d'a ma a bɛ siraw jɔ. Ne ye miiri a mɛnna kabini 2012 n ko tant que an ma ɲɛ sɔrɔ kɔrɔnfɛ kɛlɛ in na ni mɔgɔ o mɔgɔ n'a nana f'aw ye k'a bɛ na ni hɛrɛ ye aw fɛ a bɛ hakili suɲɛ kuma de la parce que ni lakana ma sabati mɔgɔ tɛ se ka foyi kɛ. Sisan n'i taara Koro ni Bankasi mara la mɔgɔ si tɛ baarako kuma fɔ la mɔgɔ si tɛ école ko la mɔgɔw b'a fɛ u ni ka kasi cogo min na. Alors o de kama kabini 2012 an ye jateminɛ kɛ n ko ne filɛ nin ye n b'a fɛ ka kɛ Mali président ye mais ni kɛra président ye n bɛna mun de kɛ. an ye lettre sɛbɛn campagne caman kɛra maliyɛnw bɛ to ka président ta a bɛ san 30 bɔ ɲɛ tɛ sɔrɔ problème la donc n ko pour que ɲɛ ka sɔrɔ a la i n'a fɔ ni bana bɛ mɔgɔ min na pour que k'a furakɛ f'i ka analyse kɛ k'a dɔn bana in a kun ye mun ye. Ni m'o kɛ ni wulila ka n'a fɔ k'i bɛ bana furakɛ e bɛ mɔgɔ hakili so. Or candidat bɛɛ bɛ wuli k'a fɔ k'u bɛna Mali jɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen u ma teli ka tɛmɛ Segu kan dɔw yɛrɛ bɛ yen u ma teli Mopti kan donc u tɛ jamana dɔw. donc ko yanni élection wɛrɛ ka se f'an ka jateminɛ kɛ n'Ala y'a kɛ jamana sumayara peut-être an b'a fɔ ko an ye bana min ye a furakɛli sɔrɔ la ni furakɛli ma sɔrɔ f'an ka analyse yira maliyɛnw la. y'a dɔn ni bana na sisan i bɛ taa u bɛ joli ta u bɛ radio kɛ u bɛ scanner kɛ pour que k'a dɔn fɔlɔ bana jumɛn de b'i la. o de ma kɛ Mali la hali kabini sisan. donc an ye décision ta ni nin ka parti cadre dɔ ye professeur Isaka Singare an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ san 25 bɔ c'est un grand professeur d'université an ye baara daminɛ an b'a kɛ dɔɔni dɔɔni mais san 2 in na an ye baara teliya parce que an y'a ye
n'an b'a fɛ k'a fɔ ka ɲɛ f'an k'an sigi an b'an sigi depuis 8 heures waati dɔ la fo 20 heures tous les jours ka taa livre san n'a y'a ye livre min kalanna pour que ka ko dɔn livre ka kɔrɔ min ka kɔrɔ n'a bɛɛ ye a sɛbɛnnen don 1898 livre min ka surun n'a bɛɛ ye a sɛbɛnna 2017 donc 100 ani 119 kɔnɔ fɛn min sɛbɛnna an y'o bɛɛ kalan k'a lajɛ ka ko faamu parce que n'an m'a faamu an tɛ se k'a fɔ mun de bɛ Mali la donc an ye baara daminɛ e ye ɲininkali kɛ sisan pourquoi an y'a sɛbɛn fɔlɔ ne ye Maliden de ye min bɛ fanga nɔfɛ filanan ne bɛ bɔ kɔrɔn fɛ hali rébellion la n balimaw ne tun b'a fɛ u ka na Bamakɔ k'olu tɛna ko n'u bɛ sa u ka sa a ka yɔrɔ la donc ne bɛ bɔ kɔrɔn fɛ a filanan Mali y'a ka wari bɛɛ dɔn ne la pour que k'an kalan ne ye san 26 de kɛ école la ne ma dɔrɔmɛ sara n balimaw ma dɔrɔmɛ sara donc Mali juru banna a naaninan ne ye Mali soldasi kɔrɔ de ye ne ka numéro matricule soldat 2e classe matricule 24 831 donc soldasi kɛlɛ bɛ kɛ cogo min na hali n t'a bɛɛ dɔn n ye dɔnni kalan a la kojugu n t'a bɛɛ dɔn mais n ye dɔnni kalan a la kojugu an ye soldat de réserve de u y'an former pour que ni gɛlɛya sera yɔrɔ dɔ la l'armée ka se k'an wele et enfin ne ye parti ɲɛmɔgɔ de ye an bɛ ka fanga ɲini n'a y'o fanga sɔrɔ an bɛna mun de kɛ n'a ye ka fanga ta ka san 5 kɛ a bɛ juguya i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ bɛ na a bɛ fanga ta a bɛ juguya a bɛ taa n'a tor'o la kɛlɛ tun bɛ Kidal bi bi in na kɔrɔnfɛ kuma yɛrɛ tɛ fɔ a bɛ fɔ ko centre Mopti dara mɔgɔw ka ɲɔgɔn faga n'an m'an kɔlɔsi Ala m'an kisi u b'a fɔ k'a nana Segu k'a nana Bamako n'o kɛra Ala b'an kisi o la amina yarabi donc o de kama n ko fɔ n ka sɛbɛn in kɛ donc sɛbɛn in dilanlen an ye époque 12 de ta kabini tubabu mɛnna tubabu nalen de 1893 fo 1960 u taalen Modibo nana jusqu'en 68 Modibo kɔfɛ Musa Traoré nana fo 91 91 kɔfɛ Amadou Toumani Touré nana a ye transition kɛ o kɔfɛ Alpha Omar Konare nana o kɔfɛ Amadou Toumani Touré seginna ka na o kɔfɛ Amadou Aya Sanogo ni Jɔnkunda u ye jamana mara ka tila ka se IBK ma donc ne y'o étape bɛɛ ta kelen kelen ka étudier k'a dɔn tigi fili min de y'a kɛ ɲɛ tɛ sɔrɔ ko la hali sisan ayiwa docteur Mayiga mun ye Mali kɔrɔnfɛla kɛ murutili dugukolo ye an ye analyse kɛ an ye ko caman faamu a la yalɔ sisan minnu b'a fɛ ka jamana tila kumaw dɔw b'u bolo u b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ Europe k'a fɔ Amérique fo sisan a bɛ ka dɔn mɔgɔ hakili la parce que Maliens ma analyse kɛ o Maliens ka u yɛrɛ ka analyse t'u bolo donc minnu ta tɛ Mali fɛ en tout cas minnu t'a fɛ Mali ka kɛ kelen olu dɔrɔn de bɛ livre sɛbɛn donc n'i ye jateminɛ kɛ sisan diɲɛ kɔnɔ livre min bɛ rébellion in fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ kelen ka kuma de bɛ jamana la o ye les professeurs d'université les anthropologues min bɛ bɔ Faransi Mali ta tɛ yen Maliens dɔw bɛ yen minnu bɛ sɛbɛn kɛ ne b'a fɛ k'u fo parce que mɔgɔw k'u m'u lamɛn parce que dɔw ye sɛbɛn kɛ u tɔgɔ bɛ livre in na o mais mɔgɔw m'u lamɛn donc an fana ko fo Maliens ka sɔrɔ min b'a fɛsɛfɛsɛ ka tiɲɛ fɔ Maliens ye u b'a fɔ sisan ko kɔrɔnfɛ olu ta de ko Faransɛw nan'u sɔrɔ colonisation waati la k'olu de ka jamana don olu de b'a mara Faransi talen k'olu ye ɲininkali u y'a ɲini Faransi fɛ a ka n'u fara Mali tɔ kan k'a ka jamana d'u ma Faransi ma sɔn ma
o faute de bɛ ka corriger hali sisan u b'o de fɔ u bɛ tila k'a fɔ ko développement de tɛ yen ko baara tɛ ka kɛ kɔrɔn fɛ ka tila k'a fɔ ko poste tɛ d'u ma u b'u discriminer donc o kuma n'a ɲɔgɔnna ka ca an y'u bɛɛ ta kelen kelen k'a yira k'a bɛɛ ye nkalon de o de kama an taara fo yɔrɔ jan histoire la n ko mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min ye les premières populations min bɛ kɔrɔn fɛ o ye bɛlaw ni kɔrɔbɔrɔw de ye a bɛ san ba caman bɔ kɔfɛ Udabe na arabu nana kɔfɛ fulaw nana bamananw nana bozow nana sisan kɔrɔn fɛ ye bɛɛ ta de ye kɔrɔbɔrɔ se ka wuli k'a fɔ k'ale ka jamana don ka tɛmɛ Udamew kan ou bien k'ale bɛ jamana don ka tɛmɛ fulaw kan bɛɛ ta don ni min y'a fɔ k'ale ka jamana don o b'a fɛ ka fitina wuli Mali la hali ni kɔrɔbɔrɔ wulila sisan k'a fɔ k'ale ka jamana don an tɛ sɔn a ma mais pour que ka tiɲɛ don u bɛ ka nkalon tigɛ mɔgɔ ye o de kama n ko mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min ye yɔrɔ habité o ye bɛlaw ni kɔrɔbɔrɔw de ye o ye kelen a filanan tubabu nalen don min na tubabu min bɛ wuli Mopti a fɔlɔ-fɔlɔ ka taa nord coloniser ils ont colonisé le reste du Mali fo Mopti il est parti le 12 décembre 1893 est-ce que a hakili b'a la opération Serval daminɛna français soldats min sara fɔlɔ-fɔlɔ kɔnna a tɔgɔ ye Boiteux Damien Boiteux aw hakili b'a la ayiwa France soldats fɔlɔ-fɔlɔ min wulila le 12 décembre 1893 k'a bɛ taa kɔrɔn fɛ conquis a tɔgɔ fana ye Boiteux de an y'o sɔrɔ livre la kɛlɛ in nalen o y'a sɔrɔ situation min kɛ bɛ kɔrɔn fɛ i y'a dɔn l'empire du Ghana kun sigira a kun bɛ bɛɛ mara kɔfɛ l'empire du Mali nana a bɛ bɛɛ mara kɔfɛ l'empire Songo nana a ye bɛɛ mara kojugu kɔfɛ l'empire Songo in Soni Alibert salen ko Asikia Mohamed nana ale fana salen ko a denw ye jamana mara maintenant kɛlɛ kɛra fanga nɔfɛ janfan kɛra yɔrɔ tiɲɛna Marocain nana jamana minɛ u bolo kɛlɛtigɛlaw y'u bɛɛ faga dɔ bolila donc Marocain ye jamana ta olu mana ka jamana jɔ olu nana sanu ɲini de la olu ɲɛna ko sanu caman bɛ yen donc u nalen u ye jamana ta mais u ma baara c'est que an y'a fɔ tubabukan na c'est une domination de prélèvement c'est pas une domination d'administration u mana ka jamana jɔ u nana dɔrɔn ni nafolo bɛ u ba ta donc an ye 100 300 ans o y'a kɛ dans l'anarchie est-ce que o anarchie ya de kɔnɔ ni marifa bɛ min bolo ni kɛlɛminɛnw bɛ min bolo i bɛ t'i imposer mɔgɔ wɛrɛ kan donc o dira groupe caman kɛra kɔrɔbɔrɔw kabini l'empire Songo cira olu yɛlɛma kɛlɛ kɛ tuguni donc kɛlɛkɛcɛw tora Udame ni arabu de donc tubabu bɛna don min na olu de résistance opposée aux français mais o résistance ni pour que a ka mɛn kɔrɔbɔrɔw de y'u dɛmɛ olu de bɛ dumuni d'u ma u b'u ka nafolo dogo u b'u ka misiw dogo u b'u dɛmɛ fo tubabu y'a dɔn u ye kɔrɔbɔrɔ ɲɛmɔgɔw caman ka k'u kan tigɛ pour que k'a dabila ne yɛrɛ mɔkɛ dɔ b'a la n kun b'a fɛ k'a kuma fɔ livre la u kana fɔ ko n bɛ n yɛrɛ fɔ mais n'i y'a ni kɛlɛ mɛnna parce que kɔrɔbɔrɔw ni Budabe ni arabu ni fulaw u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maintenant o bɛɛ la tubabu sera olu la maintenant u sera confédération baw o ye Ulimedeni Tengerekifi Kalentesari a tɔgɔ ka ca arabu fana kabila fila de b'a la Kuntaw ni Berabichu donc fanga bɛ olu de bolo u bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ u bɛ ɲɔgɔn faga u bɛ minɛnw minɛ ɲɔgɔn bolo donc jamana tor'o la pendant 300 ans 100 donc tubabu nalen u y'a sɔrɔ état tɛ yen gouvernement tɛ yen donc kɛlɛ in u y'a daminɛ ka mɔgɔw fara k'u bɔ ɲɔgɔn la n'i ye résistance kɛ dɔrɔn u bɛ mɔgɔ ɲini aw cɛna min bɛ janfan kɛ u bɛ sisi o kan ka taa ɲɛfɛ n'u sera min ma n'a ye résistance kɛ u bɛ mɔgɔ ɲini min b'a janfan de ye jamana ci don o don hali l'empire Songo ye pour que Marocain ka se a la u ye janfantigi de sɔrɔ u cɛ la fo kɛlɛ laban o kɛra avec les Ulimedeni le 16 mai
1916 u y'u ka confédération bɛɛ ci k'u mɔgɔw bɛɛ faga maliyɛn caman bɛ yen u b'a fɔ ko firun mais u t'a dɔn jɔn ye firun ye ne b'a dɔn pate firun ani ne mɔkɛ teriw de don u kɛlɛla an ka mɔgɔw kɛlɛla u nɔfɛ fo sisan jo de bɛ ale ni olu ni ne ka famille jo de bɛ ni ɲɔgɔn cɛ o an b'a fɔ k'an bɛ balimaw de o firun filɛ nin u ye budamɛw dɔ ta ka arabu dɔ ta ka français sɔda bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka taa a ci firun yɛrɛ a sara le 25 mai le 25 juin 1916 u ka mɔgɔw dɔ de y'a janfanw k'a faga k'a su di tubabu donc o kɔfɛ o y'a sɔrɔ kɛlɛ banna u ye bɛɛ minɛ maintenant u nalen u ye jateminɛ kɛ min ma sɔn k'u kɛlɛ o ye Ifogasu de o y'a sɔrɔ Ifogasu yɛrɛ kunta ni ulimɛdɛn kun b'u tɔɔrɔ kojugu u bɛ t'u raser u b'u ka minɛnw minnu bolo u b'u ka misiw minnu bolo u b'u jagoya u ka l'impôt saraw ye donc u faiblilen don donc tubabu nana u y'u kalifa tubabu na donc tubabu ye jateminɛ kɛ u dun ye danga mɔgɔw ye donc u ye statut spécial de jɔ k'a di olu ma au statut spécial de sɛbɛnnen don le 15 septembre 1907 la convention de Bourem a sɛbɛnnen b'a la fɛn caman b'a kɔnɔ mais ne bɛ phrase kelen parce que a bɛɛ bɛ livre na phrase kelen bɛ yen ko désormais à partir du 15 septembre 1907 l'adresse des Ifogas mɔgɔ si ta tɛ tuguni droit chez mɔgɔ si bolo ka don a kɔnɔ ni Ifogasu tɛ ili ou bien ni français ko mɔgɔ min ka taa o mɔgɔ sugu fila de bɛ se ka to adresse des Ifogas la kuntaw tɛ se ka taa arabu wɛrɛ tɛ se ka taa budame wɛrɛ tɛ se ka taa Ifogasu ani min ka di français o convention de sɛbɛnna le 15 septembre 1907 u tilala k'o renforcer le 10 mai 1909 k'a fɔ ko tigitigi Ifogasu ni mɔgɔ si tɛ se ka kuma u tɛ se ka l'impôt sara mɔgɔ si ye mɔgɔ si ka fanga tɛ olu kan olu bɛ défend France la directement donc au delà u ye statut spécial kɛ o statut maintenant 70 ans depuis le temps que colonisation bɛ yen fanga bɛ olu de bolo min ka di u b'o de kɛ i y'a faamu donc indépendance nalen mɔgɔw dɔ wulila k'olu t'a fɛ ka fara Mali tɔ kan k'u b'a fɔ Soudan français k'a tila k'olu t'a fɛ olu ni farafin ka tigɛ jamana kelen kɔnɔ o kɛlɛ ala minɛ anw faw la RDA ɲɛmɔgɔw ani PSP ɲɛmɔgɔw parce que Mali la tiɲɛ tɛ fɔ don o don livre na a bɛ tiɲɛ bɛɛ don dɔw b'a fɔ mɔgɔw ko filidabo kun bɛ tubabu ka mɔgɔw nkalon don RDA ni PSP ka kɛlɛ a kɛra fanga nɔfɛ bɛɛ ka stratégie b'a bolo o de y'u fara ɲɔgɔn la n'o tɛ k'a fɔ k'u bɛ Mali fɛ a bɛ n'a ye comme filidabo k'u k'a taki donc Mali patriote IRDA o IPSP o u bɛ ko k'olu tɛ sɔn jamana ka fara kojugu Modibo yɛrɛ a ye De Gaulle rencontré k'olu tɛ sɔn Mahamani Alassane Haidara a ye discours ba dɔ kalan u ye parce que u ye jamana dɔ dilan k'a tɔgɔ ye o sera l'organisation commune des régions sahariennes u kun b'a fɛ ka Mali Nord ani Algérie ani Tchad tila k'a kɛ jamana dɔ o discours Mahamani Alassane Haidara ye discours min kalan o bɛ livre na Madera Keita a kun ye le ministre de l'intérieur de l'autonomie interne Madera Keita taara en 1959 a taara kɔrɔn fɛ u ye chef de tribu bɛɛ wele ko ɲininkali kɔfɛ sisan an bɛna ta indépendance la an bɛ to jamana kelen kɔnɔ ou bien an bɛ fara u bɛɛ à l'unanimité hali Ifogasu ɲɛmɔgɔ ala ma hinɛ a la an mɔkɛ don a Tahir Agili ale de kumana bɛɛ tɔgɔ la a k'u ma ko u y'an mara ɲɔgɔn fɛ u y'an coloniser ɲɔgɔn fɛ u ka taa kanto ɲɔgɔn fɛ an b'a fɛ ka to jamana kelen kɔnɔ donc ni min nana fo kɔfɛ k'olu kun t'a fɛ ka to Mali la ko Mali y'u jagoya k'u to Mali la nkalon don donc o demande o prévu bɛ yen u tilala k'a fɔ ko notable 300 des lettres sɛbɛn ka bila ka taa di De Gaulle ma k'olu t'a fɛ ka to Mali la
séparatistes nous ka déclaration d'indépendance là le 6 avril 2012 au beba kono mais mogo minta kala mi ba fu ko tiende do ou ka lobbyiste bu bolo mogo bun ko propagande ko be do député fo be do gouvernement fo be do mogo be fe Europe là ka fo ou ka kuma de tiende mais mogo ta do o lettre fanane a soro a be livrin là mino e lettre in sebe kidal ka shitala donc ka fo ko kelebe wuli parce que kidal ka ko kuta fe ka to malila galondo donc antale indépendance là problème kunti maintenant indépendance talé maintenant il y a d'autres il faut que la baisse en fait oui que comme bourdame be lui de bourdame tigide ba fo mi mako imrad ani idnanu kulu be duguma ko il faut que de baisse en fait ou te l'impôt sara ou tout dembla ka ta école là et nous ko gumiyo ni gardu ka fuku kana tieni ke ko te soma framalien gouvernement ko kuka yelema ko kuta yelema donc a digru la joni parce que RDA gouvernement kumba fe kake be kake kili indépendance séré donc a fuku e ka sanini o te maladu donc o la o digra doni il faut gasula atare ag ili nga président ko iga gafe kono ya ko André Malraux ale de tunye ni ministre kuntigi ye asana France anana malla ya no okola mbo nyefo donc atare agili akumba fika avantage min kubulo tubabu ba fuko le féodalisme esclavage ni serva ko katubulo mudibo ko te sekake Bakara Diallo alama hinan fala kuma ya kun gawo kuma nan da sarki kidal kuma ka marala a tare an alini ulu kuma la uma ben donc a tora tan fo a taher ala ya ni mena a 2 minutes tora nam zaid aga taher ani intala aga taher ulu ni ya don a taher mugo mindo akasuma a te il n'est pas très nerveux il y a fin kala aleka ate gringa du ate grinke hakli mogo badu hakli sigile bon a salé bon a de un genou de donc ulu ko fam min kadi fo ka ke ulu te son rébellion falo wila ninde kama ukoko avantage min bubulo sur les autres touareg là pour le te son ka buyi no tuma fo ko be mali farade o gama sisa ni u modeu na na fo ko ku mo kew ku ka jamana fara galondo de mo kew attaher ni intala madili ka fuku malika fara hali zaid mu wilila akun dimina maintenant kele wula domina non modu boye capitaine Dibis Las Jarata aye fangandama quoi que situation réglée plein pouvoir avait compte rendu que président Dronde hali ministre de la défense ali chef d'état ali to compte rendu avait compte rendu directement au président de la République o be ba kono donc o wati de là Zedni Abdullah kata Algérie ku ka deme o mason kalanta sarufana unyemo ba ako kale to ale tara Maroc modibo ni Algérie ni Maroc nyemo ulu e terinyumondo donc modibo kaka uku dama donc modibo bini en 68 ya suru ulu kasola ya mais dibi rébellion chi en 1963 o wati la Malraux nana de Gaulle lettre don sebe ka dika kata modibo ma o lettre mbe livrina ko mali be kata tabulo minka kulu nyana obe ko do ke mimba ni français mais ale ba don ko modibo e mo mi horondo abe jamana fana min kuna horon jamana do donc ale tafe ou ka fenke français la mi be ni français bla nyona fo modibo ya ka discours la ko ale be se ka ke serré français mo go chi pousser ka rébellion follow français soldat sous dobe Algérie o ya soro Algérie ma indépendance soro minum ba fe ka jamana tla donc au soldat sous dobe ka fin chou ka di mais officiellement France gouvernement maké o fana be livrin la mais français soldat sous dobe mimbe tasuma do du koroka ko tinye ko jugo ya famu maintenant ne ba fe ka kuma do fo pour ya ninga nyina ko ko namba fe ka tien fo namba fe ka nyogon réconcilier fonga tien fo de parce que rébellion ko do kera budamenu nuna nan fana mofo ça veut dire que ante
tiɲɛ ɲini parce que rébellion kɔfɛ fɛn min kɛra u la u b'a fɔ ko des exactions y'a dɔn budamɛ fɛ u ka fɛn min u ka triba min b'u kunna u ka jalanko ye n'i y'o bɔ jamana la i y'u lamalo de o ye lakarili dan ye donc u bɛ alimamiw ani fraction ɲɛmɔgɔw n'u ye mɔgɔ o mɔgɔ n'u soupçonné la u b'u minɛ ka na u bɛ fɛn in b'u kunna u bɛ u ka jalanko in b'u kunna oui k'u raser k'u kundi ala k'u jɔ tile la tile bɛɛ wula fɛ k'u faga ni marifa ye ka sɔrɔ somɔgɔw bɛ na a b'a fɔ sa mɔgɔw ko ka tɛgɛrɛ fɔ ni min mɔgɔ k'i tɛ tɛgɛrɛ fɔ u b'i fara u kan k'u jagoya ka dɔnkili kɛ ni biennale ni fɛnw bɛ na k'u jagoya k'o dɔnkili kɛ bamanankan ni bobokan na ni min ko k'a tɛ se e bɛ fara tɔ ninnu kan bon ne yɛrɛ don dɔ la n taara baro la Musa Tarawele fɛ ko Musa ne ye fɛn dɔ sɔrɔ journal la livre la ne y'a fɔ i ka ko dɔ fɔ n kan a ko tiɲɛ yɛrɛ la ale ka voyage fɔlɔ a taalen Kidal troupe min y'a kunbɛn u kun bɛ dɔnkili kɛ bobokan na e bɛ bɔ fo Kidal u b'i jagoya i ka bamanankan ni bobokan fɔ n'i m'a fɔ u b'i faga donc o fana n'an m'o fɔ ɲɔgɔn ye an tɛna yafa ɲɔgɔn ma parce que dɔ bɛ k'o utiliser dɔ b'a fɔ budamɛw ninnu ma ko vraiment bamanan ninnu t'aw fɛ a y'a dɔn u ye min k'an balimaw la a kɛra mais n bɛɛ n'i ka cogoya don donc o fana fɔ ka fɔ hali sisan minnu b'a fɛ ka Mali fara u ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw u y'a ba faga ɲina o a fa u y'a fa faga ɲina 109 de tun b'a bolo CSRS nalen a bolila ka taa Libi ko don armée libyenne la Kadhafi binnen ko ale de nana ale de y'u ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ye donc i ye jateminɛ kɛ fɛn bɛɛ n'a sira don quoi mais o tɛ k'a fɔ ko tiɲɛ b'u bolo mais tiɲɛ in f'a ka fɔ n'a ma fɔ an tɛ bɛn alors donc o kɔfɛ rébellion banna Musa Tarawele ye fanga ta don min na a ye rébellion ɲɛmɔgɔbaw bɛɛ sɔrɔ kaso la a k'u ma ko n b'aw bila mais a bɛ taa fɔ k'a mɔgɔ ye rébellion kana wuli Mali la tuguni parce que n'a wulila ne tɛ se k'an sigi k'a lajɛ ka jamana fara donc u taalen mankan ma wuli jamana la fo Musa ye UDPM jɔ UDPM créeli ale fana a nalen fanga la a ye mun kɛ u ye jateminɛ kɛ fɛn min man di mɔgɔw ye Modibo ka fanga la u y'o bila kɛrɛfɛ mais min ka ɲi u y'o maintenir de u mana k'a fɔ ko fɛn bɛɛ man ɲi parce que dɔ bɛ k'a fɔ parce que jamana kɔnɔ ni min ye jamana mara n'i nana k'a fɔ k'a ye fɛn bɛɛ kɛ o man ɲi e ye nkalontigɛla de ye i ye tiɲɛnikɛla de donc a nalen a ye prisonnier ninnu bila UDPM nalen budamɛw ni arabu ɲɛmɔgɔw bɛɛ a ye fanga d'u ma o de kama n'i ye jateminɛ kɛ UDPM kɔnɔ BC la kɔrɔbɔrɔ si ma deli ka kɛ BC la budamɛw ni arabu de bɛ kɔrɔnfɛmɔgɔw représenter BC la Musa yɛrɛ bɛ bi ka bɔ fanga la don min na en 1990 ne ye enquête kɛ n y'a sɔrɔ livre kɔnɔ n'i ye section ta UDPM section minnu bɛ kɔrɔn fɛ section 10 de don o section 10 a segi a bɛɛ ɲɛmɔgɔw bɛ député ye arabu ni budamɛ k'a sɔrɔ olu tɛ majorité o fila dɔrɔn de ye kɔrɔbɔrɔw de mais o tɛ problème ye an bara o parce que an bɛɛ ye balimaw de n'u tun y'a bɛɛ kɛ arabu de ou bien a bɛɛ fɛngɛ an ta kuma fɔ parce que maliyɛnw t'o kuma la o mais u y'a sɛbɛn u ka fɛnw la ko olu bɛ marginaliser politiquement c'est pourquoi ne y'o statistique bɔ livre la pour que mɔgɔw ka don ko nkalon don donc k'a fɔ ko kɔrɔnfɛ y'u ka jamana ye ne y'a démontrer ko nkalon don k'a fɔ ko k'u ka mɔgɔw ye sɛbɛn kɛ k'u kana fara farafinw kan i y'a démontrer ko nkalon don k'a fɔ ko u b'u marginaliser nkalon don fɛn min bɛ se ka to min ye tiɲɛ bɛ min na ko il y a une répression c'est-à-dire on les a trop brutalisés o kɔni ye tiɲɛ ye mais o tɛ se ka ça ne peut pas justifier tout le temps les rébellions la réalité ayiwa président fanga fɔlɔ ye fu siri murutili dan na munna a wulila tugun fanga filanan bolo san 90 la o fana fɔ n ka ɲɛfɔ mɔlen ye parce que Musa binnen ko ɲɛmɔgɔw minnu nana
u filila yɔrɔ caman la fili fɔlɔ kɛ mun ye Namu. u ko rébellion ye était contre Moussa ne ye recherche kɛ rébellion ye u y'u ka réunion fɔlɔ min kɛ k'a fɔ k'u bɛ taa Mali tila c'est en 1980 u y'a kɛ Libye Kadhafi de tun b'u financer k'u b'u préparer ka taa Mali tila ka taa ko réunion kɛ France 10 ans avant la rébellion donc ale ni démocratie ko ani fɛn a ci tɛ ɲɔgɔn sira la mais u nana fɔ Moussa kɔfɛ ko rebelle ye démocrate en arme de k'u tun bɛ kɛlɛ kɛ démocratie nɔfɛ k'a dɔnna ta a bɔra ta o de ye fili fɔlɔ ye fili filanan ye mun ye Namu. ka l'armée dɔgɔya Moussa binnen ko u y'a kɛ comme l'armée ye Moussa de ka l'armée dɔgɔya k'a fɔ ko soldats ka taa yafa ɲini maliyɛnw fɛ u ye juguya min kɛ Mali la soldats m'o foyi kɛ o c'est la responsabilité du pouvoir politique Ouais. Namu. donc n'i y'o kɛ e bɛ kɛlɛ la ne ye président ye ne y'a fɔ ko e bɛ kɛlɛ min e bɛ kɛlɛ kɛ min kama o ye tiɲɛ de ne tɛ se k'i kɛlɛ tuguni o O tiɲɛ. Alpha Oumar Konate ye discours dɔ kala a bɛ livre la a ko la rébellion des populations du Nord est d'essence démocratique c'est un combat pour l'honneur et la dignité et c'est pourquoi nous l'avons soutenu k'a fɔ bamanankan na ko rebelle bɛ kɛlɛ min na o kɛlɛ in u bɛ kɛlɛ kɛ u ka hɔrɔnya nɔfɛ u b'a kɛlɛ kɛ contre fanga jugu o de kama an yɛrɛ kun b'u soutenir ka sɔrɔ an ma na fanga la ni e y'o fɔ ça veut dire que e tɛ se k'u kɛlɛ tuguni o A ka gɛlɛn. bon ATT fana ye fɛn dɔ sɛbɛn o bɛ livre in kɔnɔ ko Moussa ye min kɛ Budamɛw la k'o man ɲi k'o ye fɛn jugu de ye n'i y'o kɛ ça veut dire k'i tɛ kɛlɛ kɛ tuguni donc mɔgɔw tora kumaw la transition waati la mais olu tun bɛ k'u labɛn parce que olu ka programme b'u bolo depuis 1980 donc u y'a ye Mali gouvernement ni l'armée faiblilen don dɔrɔn u ye marifaw ta tuguni gouvernement tora négociation la Tamara 7 filɛ nin ye Tamara 7 bɛ signé don min na rébellion wulila le 28 juin 1990 u y'a analyse kɛ u y'a dɔn min b'a ju kɔrɔ Moussa ye l'armée ɲɛmɔgɔw wele ka na a k'u ma que je vous donne 3 mois 90 jours aw kana fɔ que maintien d'ordre s'est terminé au nord o instruction dira le 16 juillet 16 juillet 16 août o ye kalo kelen 16 août 16 septembre o ye kalo fila mais déjà le 12 septembre ministère de la défense nana fɔ que le maintien d'ordre est terminé au nord Ko mankan b'a la. mankan b'a la Pof. a ko sisan fili min kɛra gouvernement fɔlɔ bolo an kan'o fili kɛ an kana foyi k'u la tuguni comme kɛlɛ banna k'a fɔ k'an b'u minɛ k'u faga o tɛ kɛ a y'u wele malidenw don an ka ɲininkali k'u bɛ mun de fɛ parce que a ko soldats ma toutes les guerres finissent sur une table de négociation Kojugu. n'a ye kɛlɛ o kɛ a bɛ tila ka sigi ka négociation donc o de sira fɛ accord de Tamara 7 signera o accord de Tamara 7 kɔnɔ u kun y'a fɔ k'u ka mɔgɔ hakɛ min kan ka don l'armée la ko mɔgɔ 250 don Moussa ko k'u ka fiche d'u ma u bɛna enquête kɛ a kelen kelen ka visite kɛ ni min bɛ se i bɛ don armée la ni min tɛ se u bɛ bila kɛrɛfɛ u b'i dɛmɛ ka baara sɔrɔ mais transition nalen comme ko ɲagamina u y'a ye fanga tɛ gouvernement la u nana fɔ k'olu ye 300 ni 600 ka soldats 2000 don l'armée la bon o fana na ni fɛn dɔ ye minnu y'u kɛlɛ kunu u t'u fɛ olu fana c'est comme si u b'u discriminer donc u y'a kɛ kun min kama a ma foyi ɲɛ parce que président ye kɛlɛ situation yɛlɛma u bɛ wari d'u ma u bɛ place d'u ma u b'u nɛgɛn mais n'i tor'o la mais a bɛ n'a ɲɛ don i la o donc o de kama n'i y'u jate ni wari u bɛ mankan ci dɔrɔn u bɛ wari d'u ma n'o wari banna u bɛ mankan wuli tuguni u bɛ mankan ci u bɛ place d'u ma i bɛ mɔgɔw ta min tɛ se ka hali yɛrɛ tɔgɔ sɛbɛn i b'a kɛ colonel ye mais n'i tor'o la i tɛna lafiya sɔrɔ o O ye tiɲɛ. ou bien i bɛ mankan ci i bɛ soldats ta o ta i b'a fɔ fo i ka dugu fo k'a kɛ commune gouvernement ka sɔn ka décret kɛ k'a tɛ commune o bɛɛ kɛra Mali la o ou bien kɔsa in na minnu taara kɛlɛ kɛ ka an ka soldats faga a Guelhop parce que min kɛra a Guelhop ka Mali soldats minɛ k'u sen siri kɔfɛ ka marifa don u kunkolo la ka tila ka Burudamɛ soldats minnu ani arabu min bɛ Mali fɛ pour que k'a juguya
u y'u kantigi n'a fɔ saga k'u kɔnɔ fara mɔgɔ minnu y'o kɛ un an après olu nana don mouvement la u bɛ na Bamako président b'u reçoit à domicile ou bien au bureau n'u ye wari min ɲini a bɛ d'u ma députés minnu bɔra assemblée la 2012 ka taa fara rebelle kan Haut conseil de collectivité conseil nationaux minnu bɔra ka taa fara rebelle kan est-ce qu'il y a donc u nana ko k'u ma waati min kɛ Mali la parce que a caman salaire kun bɛ continuer ka d'u ma chèque ye u chèque ye u b'a di u balimaw u bɛ na wari ta parce que u ka salaire ma jɔ min ma d'u ma u ko fo gouvernement k'a sara u ye k'o rappel kɛ a kɛra fana mais ni y'o kɛ i tɛna lafiya sɔrɔ cogo si la o de kama n bɛ to k'a fɔ mɔgɔw ye ko rébellion in a bɛ digira mɔgɔ min na ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye arabu ni budamiw parce que don o don olu de tɔgɔ la mankan in bɛ wuli ni mankan wulila olu de bɛ victime ye olu bɛ camp de réfugiés la u denw bɛ sa ni soldats ye représailles kɛ a bɛ kɛ olu de kan mais minnu bɛ kɛlɛ wuli u bɛ hôtel la u bɛ avion la u bɛ 4x4 la n'u b'a fɛ ka président ye don min na u bɛ téléphone ci a ma président b'i bila garde-à-vous la u bɛ taa a bɛ wari d'u ma n'u ye ka place d'u ma bɛ da n'a tɔɔrɔ la c'est devenu un fonds de commerce rébellion tɛ ban o o kɛra Mali la o tɛ fɔ maliyɛnw ye fo fana ka fɔ maliyɛnw k'a dɔn o de kama ko fo ni fɛn ninnu bɛɛ ka dabila n'an b'a fɛ ka réconcilier an bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'a ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ni min kan ka kan ni min ye a bɛ d'a ma mais mɔgɔ a ka di mɔgɔ min ye mɔgɔ dama dama don o don olu bɛ mankan wuli jamana kɔrɔ président bɛ boli u nɔfɛ a bɛ wari d'u ma a bɛ tɔgɔ d'u ma a bɛ médaille d'u ma mais jamana tɛ se ka mara nin cogo la o a ka gɛlɛn o de kama n k'u ma ko n'an tor'o la kayikaw filɛ nin ye sécheresse nalen kayika caman min bɛ France depuis les années 70 ils travaillent de 5 heures du matin jusqu'à 20 heures u bɛ si souvent ils sont plusieurs dans les foyers u bɛ wari min mara u b'a bila ka taa so ka so jɔ ka école so jɔ ka kɔlɔn jɔ ka jardin don n'i taara kɔrɔbɔrɔw fɛ sécheresse ye mɔgɔ min gɛn ka taa Côte d'Ivoire ni Ghana ni Nigeria u b'o de kɛ ne filɛ nin ye ne ka dugu la 80% jeunes u bɛ Côte d'Ivoire n'i ye Sikasokaw ta n bɛ to k'o fɔ olu ka ca l'armée la ka tɛmɛ bɛɛ kan mais fantanya jugu mɔgɔ min ji a tɛ ji sɔrɔ k'a min Sikaso région de la Béou c'est pas à Gao c'est pas à Kidal gɛlɛya bɛ c'est vrai mais Sikaso il y a des gens qui n'ont pas d'eau à boire la pauvreté c'est-à-dire u ye indice kɛ jateminɛ kɛra l'extrême pauvreté Sikaso région de la ani Sanu bɛ yɔrɔ min na Kayi région la et pour que Sikaso soldats tɛ wuli ka marifa ta k'u bɛna kɛlɛ kɛ Mali la ko fɛn bɛ ka d'u ma mais n'an tor'o la jamana tɛ dilan o donc n'u ye mankan wuli ni jateminɛ kɛra min kan ka d'u ma a bɛ d'u ma mais n'a dir'u ma u ka dabila mais olu ko rebelle ɲɛmɔgɔ dɔ y'a fɔ ye ko Mali ɲɛmɔgɔ i n'a fɔ ko ɲamɛ sin n'i b'a fɛ ka nɔnɔ sɔrɔ i b'a presser n'i y'a presser nɔnɔ bɛ sɔrɔ donc ka stratégie y'o de u bɛ pression de kɛ don o don n'u mago sera nɔnɔ la dɔw bɛ pression kɛ nɔnɔ bɛ sɔrɔ wari bɛ d'u ma jalaw bɛ d'u ma fɛn bɛ d'u ma mais jamana tɛ se ka dilan nin cogo la o président i ko murutili a banni gɛlɛyara fanga fila fɔlɔ ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ko o ye ko fili belebele saba de ye o kɛ démocratie ko in nalen an fɛ yan nɔ fili belebele saba min ye a kɛ ni fanga dɛsɛlen bɛ ni kɛlɛ banni gɛlɛyalen bɛ kɔrɔnfɛla la o ye fili saba jumɛn ye fili saba in a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye pour que ka Musa bin u ye fanga dɔgɔyama u y'o de don bɛɛ hakili la ka fanga lagosi k'a don denmisɛnninw bɛɛ la ka Musa neni ka fɛn bɛɛ bɛ se ka u y'a da Musa kan o bɛɛ ka maliyɛnw hakili sonya pour que ka fanga bin n bɛ taamasiyɛn dɔ d'aw ma le 31 décembre 1990 Musa ye le vœu des familles fondatrices et des imams et des chefs religieux a y'o reçoit ala ma hinɛ a la an fa Bala Kale a ye ɲininkali kɛ Musa la ko tuma kɔrɔnfɛ kelen ye mun ye Musa ye kuma ta ka hakilina fɔ a la a tilala k'a fɔ a laban ye mun ye ko n bɛ n kali ala la ni mɔgɔ min y'a fɔ k'a bɛna bala wuli jamana kɔnɔ ka Mali tila
fɔlɔ pour que Mali ka tila a bɛ fɔ k'a kɛra Musa ko a filanan ni min fɔ k'a bɛ bala wuli jamana Mali la n bɛ jahanama sira kunna ni opposant y'a yɛlɛma k'a fɔ Mali bɛɛ la ko Musa k'a bɛ jahanama siri maliyɛnw kunna bɛɛ y'a mɛn o mais nkalon don donc ka fanga lagosi ka fanga ladɔgɔya u y'o don bɛɛ hakili la ka fanga yɛlɛma o ye erreur fɔlɔ ye hali ni bɛ fanga ɲini ko dɔ bɛ yen i t'a kɛ c'est pourquoi ne y'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ si t'a mɛn da hali ni bɛ président contre la ka kuma sugu dɔ fɔ a ye parce que mɔgɔ min ye ka jamana président de la république ye fɛn dɔ fɔ i t'a fɔ a ye cogo si la en tout cas min bɛ fanga ɲini i bɛ se ka tiɲɛ fɔ k'a sɔrɔ i m'a nɛni o donc o ye l'armée démobilisée u ye état bɛɛ tiɲɛ parce que bɛɛ hakili kun sɔrɔ minnu tɛ baara sɔrɔ u k'u ma ko nu mansa bɛna fara baara bɛ d'u ma compressé ko baara bɛ d'u ma école denw ko 200% de bourse baarakɛlaw ko 100% d'augmentation bon Musa Binnen ko état affaibli la o ye erreur fɔlɔ erreur filanan ye mun ye u ye min kɛ armée la u ma bɛn pewu n'an bɛ yɔrɔ min na sisan 80% u ye l'armée gérer cogo min na o de y'a kɛ parce que l'armée la force principale de l'armée c'est la discipline kojugu soldats bɛ baara min na olu kelen de ka baara ye mun ye i bɛ se ka taa fɛn min na e bɛ se k'i ni to a la mais n'i ka chef ko k'i ka taa i bɛ taa i tɛ nin ɲininkali kɛ mun na an bɛ taa ou bien n tɛ taa mais n'a nana kɛ soldats filɛ nin ye ɲɛmɔgɔw b'u denw don soldasiya la soldats ka syndicat b'u bolo mais o tɛ l'armée tuguni o fanga y'a to a taara donc soldasiya tiɲɛna ka tila ka kɛlɛminɛnw tɛ san mugan kɔnɔ kɛlɛminɛnw tɛ san entraînement tɛ kɛ jalaw bɛ di mɔgɔw ma dɔrɔn généraux colonels généraux hakɛ min bɛ Mali la a ka ca ni Afrique de l'Ouest généraux bɛɛ kojugu en France l'armée c'est 200 000 personnes environ il y a 150 généraux mɔgɔ 200,000 o de y'u ka soldats bɛ u ka généraux o ye 150 mais Mali ka l'armée ala te 15 000 prombu mais ye généraux ni colonel min b'a la a ka ca donc u ye l'armée tiɲɛ o mɔgɔw bɛ jala sɔrɔ ka sɔrɔ mérite si t'a la e bɛ boli président nɔfɛ dɔrɔn ou bien a denw n'a musow n'a somɔgɔw nɔfɛ jala bɛ d'i ma donc soldats bɔra soldasiya la soldats min y'a ka dignité ta k'i sigi a bɛɛ kɛra kɔfɛmɔgɔ de ya Allah entraînement tɛ kɛ discipline nana promotion tɛ k'a ɲɛma kɛlɛminɛnw tɛ san an tora dɔrɔn ka discours baw fɔ Mali c'est la démocratie c'est l'exemple o y'a ka fili filanan ye parce que l'armée c'est une institution quel que soit le président il a besoin de l'armée c'est la colonne vertébrale de la nation ne bɛ to k'o fɔ don o don n t'a dɔn a bɛ fɔ bamanankan na e k'a fɔ ayi armée kɔni ye jamana kokolo de ye o n'i y'o kari a banna jamana ko ma ban wa u y'o de kari u ye kokolo de kari fili filanan ye mun ye sabanan u ye rébellion yɛrɛ ka théorie u bɛ sababu min sɛmɛ u ka livre u ka média la u bɛ kɛlɛ kɛ mun na ne y'a fɔ a ma mɛn fangantigiw yɛrɛ ninnu sigi k'a fɔ k'u ka kɛlɛ in c'est juste ne ye président Konaré ka discours kɛ ko les rébellions des populations du nord et d'essence démocratique d'abord population du nord ti kɛlɛ la o hali burudamiw a bɛɛ tɛ kɛlɛ in na o tubabu bɛ na don min na les grandes confédérations bɔ fanga kun bɛ minnu bolo c'est les Kalentasar, les Berabiche, les Kunta, les Oulimeden u den c'était rébellion là en 90 minnu bɛ rébellion ɲɛmɔgɔya la u kun tɛ fanga la ka France bɛ na don min na France bɛ na Mali minɛ don min na u kun tɛ mɔgɔ si ɲɛmɔgɔya la donc u tɛ se ka n'a fɔ livre la k'u ka jamana don farafin de y'a nana minnu la donc o fana ye nkalon de ye donc o fili saba n'a kɛra o de ye an bɛ dingɛ min kɔnɔ o sababu de ye nin o tuma président Azawad ko in bɔra min de Azawad ko in u y'a bɔ dɔrɔn k'a kɛ tɔgɔ ye pour que ka tɔgɔ dɔ sɔrɔ min bɛ se ka bɛɛ hakili minɛ n'o tɛ olu a caman b'a la u t'a dɔn Azawad ye yɔrɔ min na Azawad ye yɔrɔ fitinin dɔ min bɛ Tombouctou nord la mais a tɔgɔ comme a tɔgɔ a fɔ a ka di mɔgɔw tulo la et puis k'u ka fɛn dɔ sɔrɔ min bɛ se ka bɛɛ hakili minɛ n'o tɛ olu yɛrɛ t'a dɔn Azawad ye mun kɛlɛ min wuli Kidal ni Azawad cɛ a bɛ kilo 180 bɔ donc c'est pas un faux problème c'est l'État malien qui a failli o la o président
hali do y'a fɔ n bɛ fɛn dɔ fɔ mɔgɔw bɛ to k'a fɔ ko parce que Kadhafi binna o de kama Mali binna c'est vrai Kadhafi binnen ko Kadhafi soldats nana fara mɔgɔw ka Mali la ka mankan wuli mais ni Kadhafi binnen de ye sababu de pour que Niger ma bin parce que frontière tɛ an ni ka da an ti Libye cɛ 800 km kilo 180 de bɛ an ni Libye cɛ olu ni Niger ni Tchad ye frontière pour que Niger ma bin pour que Tchad ma bin olu bɛ 800 km traverser ka na Mali bin ça veut dire que fanga kun tɛ Mali la o sɔdasiya kun tɛ Mali la o président Burudamaw ye démocratie fanga a y'a koron ka se dɛnɛ na ka Mali tilali farida manga min wulila 2012 san an ka 2012 fanga taraki min kɛra Wagadugu u taara bolonɔ bila bɛnkan dɔ la u nana yira transition président na a ko yali aw minnu nana ni nin sɛbɛn ye aw bɛ se ka sɔn k'aw bolonɔ bila nin sɛbɛn na aw ka jamana tɔgɔ la wa o bɛ mun yira o bɛ mun yira papier fɔlɔ min dilanla ka na Jɔnkunda y'i ban ka signer o Jɔnkunda ko tɛ se k'o signer parce que aw si tɛ se ko parce que il y a donné ni jamana be kɛlɛ la n'a y'a sɔrɔ quand tu perds la guerre n'i ye kɛlɛ perdu e ka kuma tɛmɛ tuguni cogo si la u t'a o de kɛra Mali la sinon normalement est-ce que Malien yɛrɛ kan ka boli ka don avion la ka taa cɛ dɔ ka taa fanga ɲini ko gouvernement bɛna tila o yɔrɔ la ala barika la ne ma sɔrɔ o la hali n ka parti kɔnɔ min y'a fɔ ko n ka don avion la ka taa Wagadugu parce que n kuma ko Malien si tɛna se dans l'histoire ko ne taara yan fanga nɔfɛ ni Malien bɛ fanga di ma u b'a di ma fanga la Mali kɔnɔ n'u t'a di n k'a bila bon u taalen parce que ale ko k'a bɛ se ka situation ɲɛnabɔ mais ça sɔrɔ ale de bɛ rebelle loger o ale de y'u ka jatigi de donc sɛbɛn in a kun tɛ se ka kɛ Mali ka intérêt ba ye mais sɛbɛn in n'i ye jateminɛ kɛ objectif fila de kun b'a la a sɛbɛn ka ca mais a kun fila a fɔlɔfɔlɔ ka élection organisée a filanan ka négociation engagée élection organisée là donc c'est une réussite maintenant ka négociation commencé o y'a sɔrɔ IBK nana fanga la a ye sira wɛrɛ ta sira min kun sɛbɛnnen accord in na a ye sira wɛrɛ ta parce que ale kun ma sɔn fɛn min kɛra Mali la o digira la ko ale tɛ sɔn n'a hakili b'a la taara felu a ko k'ale Mali président kuturu k'ale ni rebelle se ka bila ka niveau la k'a tɛ se ka sigi ka kuma ni marifatigi tɛ sigi ka kuma a y'o fɔ bɛɛ y'a mɛn bon depuis ce moment yɛlɛma dɔra kow la dɔɔni mɔgɔ si kun t'a kalama mais u kun bɛ fɛn wɛrɛ labɛn an tor'o la fo Musa Mara taara Kidal mais yani Musa Mara ka taa Kidal ni jateminɛ kun kɛra président kun kan ka jagoya communauté internationale kan accord min signera Wagadugu disposition dɔ b'a la fo ko rebelle kan ka marifa bila fɔlɔ o marifa bilali a ma kɛ ni mɔgɔ min marifa ta o marifa y'a kɛ sababu ye a ye min sɔrɔ a ma sigi ni min ye a tɛ se marifa bila a tɛ marifa bila ni n'a ma na jagoya la donc IBK kan k'i exiger u ka marifa bila fɔlɔ mais a ye sira wɛrɛ ta o sira in a nana tiɲɛ bolo Musa Mara taara Kidal u y'an ka mɔgɔw faga ka soldat vraiment a ye fɛn bɛɛ perdu o de kama an bɛ taa Alger ka négociation kɛ don min na an kun birilen don ni kun birilen don min ka di u b'o de sɛbɛn k'a d'i ma kojugu o tuma président sisan diɲɛ tulo b'i la diɲɛ ɲɛ b'i la an bɛna kɔfɛrɛnamugu ci n'an bɛna kɔfɛrɛnamugu ci wele jumɛn de bɛ e bolo ka da an filɛbagaw tulo kan wele min bɛ n bolo yani n ka fɔ n bɛ kuma problème fila kan y'a dɔn u b'a fɔ min ma ko communauté internationale communauté internationale a bɛ baara min kan jamana kɔnɔ baara ɲuman don sen dɔ fɛ ne y'a fɔ ko Wagadugu accord la a kun fɔra ko rebelle kan ka désarmer mais communauté internationale Mali dɛmɛ ka rebelle désarmer a ye fanga d'u ma ju kɔrɔ u ka se Mali la MINUSMA ni CERVEL bɛna don min na Mali président Jɔnkunda ye sɛbɛn kɛ k'u ka Mali dɛmɛ avec l'appui aérien ani renseignement mais k'a fɔ ko soldats bɛ taa taama duguma a ma se a ma fɔ u y'o kɛ fo ka se Kidal u sera Kidal ko Mali soldats tɛ tɛmɛ tuguni donc Kidal kɛra rebelle ta ye minnu kun b'a fɛ ka jamana fara
u kun gɛnna u kun bɛ wagu numaru tani u nana n'u ye k'u lasigi Kidal minnu ni terroriste bɛ ɲɔgɔn fɛ u ko aw ka mɔgɔ damada bɔ ninnu la ka tɔgɔ ɲuman d'u ma c'est comme ni ye e tɔgɔ ye Magma e ye Magma ta e ye bazin don a la bi sini i bɛ cravate don a la sini kɛnɛ i bɛ fini wɛrɛ da la Magma kelen tɛ yan o kelen don mɔgɔw bɛ bɔ terroriste fɛ u bɛna tɔgɔ wɛrɛ da la k'a fara minnu b'a fɛ ka Mali tara ka fɔ olu de ye Mali interlocuteur k'a sɔrɔ Mali soldats tɛ don Kidal problème bɛɛ bɛ o de la o fana fo ka fɔ ni mɔgɔ ma sɔrɔ k'a fɔ fana u b'a fɔ ko maliyɛnw ye naloma de an tɛ nalo an bɛ ko bɛɛ faamu o fana f'a ka f'u ye u nalen ko min kana contrat min bɛ an ni olu cɛ u m'a kɛ u ma bɔ a sira ma donc o de ye cause ye parce que yɔrɔ in u y'a kɛ rebelle n'u teriw de ka yɔrɔ dɔ 100 2 103 u taar'u organiser o la ka tila ka digi Mali kan centre la o de kɛlen b'an fɛ sisan ore n'u kun y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka rebelle kɛlɛ f'u ka marifa bila pewu pewu o b'a sɔrɔ sumaya nana Mali la o mais u ma kɛ tan o de kama ne fana ko complot de don complot de bɛ Mali kan fo maliyɛnw k'a fɔ ɲɔgɔn ka wuli k'a fɔ k'an tɛ sɔn parce que ni u bɛ fɛn min fɛ Mali fɛ Mali gouvernement bɛ yen aw ka sigi an ka kuma fɔ ni nafolo bɛ Mali kɔrɔnfɛ kan Mali bɛ se ka bɔ ni pétrole bɛ Mali a baaraminɛnw tɛ Mali bolo ni gaz bɔ a tɛ yen fɛn min bɛ mais aw ka sigi ani Mali gouvernement ka kɛlɛ o de ka taa mankan wuli ni jamana kun tilala y'a dɔn ni Mali tilala o bɛna daminɛ fɛn min an t'a a ban cogo don parce que jamana ni ye Mali ta Mauritanie Mali Niger Tchad ka taa fo Soudan a jamanaw bɛɛ la farajɛw ni farafinw de bɛ jamana kelen ni Mali ta ɲɛnabɔra mankan bɛ wuli o jamana bɛɛ la o bɛ kɛ e ma Soudan ta ye u ma Soudan fara k'a fɔ ko farafin ta d'u ma ka arabu ta d'u ma o y'a kɛ min bɛ Soudan sisan o ka jugu n'a bɛɛ ye kojugu donc an b'a deli Ala u kana sira sɔrɔ k'an ka jamana tiɲɛ bolo mais o bɛɛ la n bɛ to k'a fɔ maliyɛnw ye an ye hɔrɔn jamana de ye an tɛ fitiriwale Faransi denw sara Mali la Damien Boite min filɛ nin ye n'u kuma opération in kɛ o b'a sɔrɔ bɛɛ bolila ka bɔ Mali la Ala an bɛ taa min an ka n'o ɲin'o ko jamais u den 21 de sara Mali la MINUSMA soldats hakɛ min sara a bɛ 150 soldats hakɛ min sara Mali kɔnɔ a ka ca ni opération de paix bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ donc an kana kɛ comme si ninnu y'u di fu donc n b'a fɛ ko précision di bɛɛ k'a faamu ne tɛ anti français de mais ne ye malien de d'abord kojugu fo bɛɛ k'a faamu parce que dɔw ye livre ko kuma mɛn u bɛ wele bon e b'a fɛ ka président ɲini n'i y'o kuma fɔ France bɛ bɛna i contre la est-ce que i bɛna sira sɔrɔ n ko n terikɛ mais d'abord français yɛrɛ u ka président b'u ka intérêt de défendre a fɔlɔna français tɛ voter malien de bɛ voter a sabanan moi je suis très conscient que ni e bilala président ya la e tɛna France kɛlɛ n'i y'a kɛlɛya cogo dɔ la i bɛna jamana ci mais n'i yɛrɛ bonya u y'a ye ko e ye mɔgɔ sérieux e bɛ baara k'a ɲɛma olu yɛrɛ bɛ tila k'i ta comme un partenaire mais n'i y'a ye n'u y'a jate e bɛ tulonkɛ de la e bɛ nafolo tiɲɛ de la e bɛ kumabaw de la jamana tɛ dilan foyi tɛ kɛ mais en ce moment u b'a fɔ ko ni ye mɔgɔ min an bɛ se ka manipuler min ka d'a ye o b'o de kɛ u b'o de kɛ président caman la n'o tɛ ni Modibo kuma bila contre la mais u b'a bonya o de Gaulle bɛ Modibo bonya o Moussa Traoré filɛ nin a kun bɛ taa mission voyage officiel dɔ la en France en 74 ko f'a ka fugulan b'a bɔ ka veste ni cravate don n'o tɛ France président Sarr sɔn a ko n'o don k'a ye visite dabila k'a tɛ taa mais u tilala k'a fɔ k'olu sɔnna mais ni président bɛ n'i sigi candidat yɛrɛ u b'a sɛbɛn journaux la ne taara à l'Élysée conseiller dɔ ye n reçoit ne taara Quai d'Orsay la mais o ye kan ka mɔgɔw lamalo e bɛ président ya ɲini Mali la i b'a fɔ maliyɛn k'i taara jamana wɛrɛ conseiller kuturu i taar'o fɛ k'i kalifa ale la mais o tɛ Mali président o fo maliyɛn k'o fana faamu ne tɛ mɔgɔ si contre la n tɛ France contre la n tɛ Amérique contre la n tɛ communauté internationale contre la mais ne ye maliyɛn de ye avant tout maintenant ka kuma laban n b'a fɛ maliyɛnw ka ko dɔ faamu mɔgɔ si tɛna ko communauté internationale ko Serval ko Barkhane mɔgɔ si tɛna ka Mali dilan avant nous o ye kelen l'armée si tɛna ka Mali dilan sans notre armée o de kama ne bɛ ɲɛmɔgɔw dɔ lamɛn u bɛ sigi k'a kɛ tulonkɛ ye
k'a kɛ yɛlɛ ko Mali soldats bɛ boli ni marifa cira dɔrɔn u bɛ boli ɲɛmɔgɔbaw dɔ bɛ se ka b'a fɔ dɔ bɛ taa kɛnɛma u bɛ taa jamana wɛrɛ ɲɛmɔgɔw n'u député soldats t'an bolo n'i ye mugu ci dɔrɔn u bɛ boli nkalon don Mali soldats courage min b'u la a tɛ se ka fɔ mais u m'u former i bɛ bila ka taa kɛlɛ la kɛlɛminɛnw t'i bolo aw mago mugan u bɛ marifa 2 d'aw ma o marifaw fana u kan ka kisɛ 300 d'aw ma u bɛ kisɛ 40 d'aw ma ni mankan wulila n'a sera yɔrɔ dɔ la u y'an ka soldats minnu faga a gɛrɛ ils étaient courageux u sara c'est vrai an silamɛ dɔw u ka don sera mais u sara parce que munition de banna si tɛ n'a fɔ n ye que les soldats maliens ne sont pas courageux minnu b'o fɔ olu de ye jamana ci olu ka kuma ninnu bɛ mɔgɔw démoraliser u kana n ka soldats démoraliser et puis mɔgɔ minnu b'o fɔ a bɛɛ bɛ hôtel ni ka climatiseur kɔnɔ gɛlɛya si t'u kan nous nos soldats sont des soldats de valeur le soldat malien a un problème il n'est pas équipé il n'y a pas de discipline les chefs ne donnent pas l'exemple tous les jours mɔgɔ minnu bɛ yɛlɛ garadu la ni jateminɛ kɛra soldats ye i y'a dɔn profession bɛɛ la i kɛra avocat i kɛra médecin i kɛra soldat min ye o y'o ye o u bɛ ɲɔgɔn dɔn n'u e bɛ terrain kan e bɛ kɛlɛ la mɔgɔ dɔ sigilen bɛ Bamakɔ a bɛ climatiseur ni fɛn kɔnɔ a bɛ mobile la ale bɛ yɛlɛ garadu la e bɛ tila k'a fɔ ko o tuma e ye mɔgɔ sugu ye donc o bɛɛ ne t'a fɛ ka ko dɔ fɔ parce que n'i y'a fɔ a bɛ fɛ comme n b'a fɛ ka soldats l'amour mais ne t'o fɔ jamais parce que n t'a fɛ ka fanga lagosi ka se yɔrɔ dɔ la mais an ka soldats ne t'a fɛ k'a mɛn tuguni ni responsable politique min y'a fɔ ne bɛ min fɔ a ye n bɛna fɔ a ye n'i y'a fɔ ko soldats bɛ boli donc kuma sabanan bɛ n bolo k'a fɔ maliyɛnw k'a dɔn k'u ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ni fili kɛra yɔrɔ min na burudamɛw fɛ an fana fɛ o ka fɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma mais sisan Mali démoraliselen don maliyɛnw yɛrɛ n'i ye jateminɛ kɛ u b'a fɔ k'u ka destin bɛ communauté internationale ni France bolo u b'a fɛ k'a fɔ maliyɛn aw kana décourager aw kana jɔ a yɛrɛ la nous sommes un grand peuple l'empire du Mali l'empire du Ghana l'empire Songhai n'u ye mɔgɔ min wolo e tɛ se ka kɛ kɔfɛ mɔgɔ ye cogo si la Mali sera nin na parce que ɲɛmɔgɔw dɔ ye jamana janfa donc u kana espoir perdu ne dalen b'a la Mali cɛ ani muso dɔw bɛ sɔrɔ Mali la min bɛ Mali bɔ nɔgɔ la ala k'o kɛ a kɛra an ka génération la o a kɛra an kɔfɛ n t'a dɔn mais a bɛ bɔ Mali la jamais le Mali trouvera des hommes et des femmes pour lui restituer son honneur sa dignité et sa souveraineté k'i fo k'i waleɲuman dɔn Dr Choguel Kokala Maïga sanga ni waati n'an ye wele bila ma i b'an ka wele jaabi bi n badenw Dr Choguel Kokala Maïga a ye gafe min sɛbɛn les rébellions au nord du Mali des origines à nos jours o worobilanjila de tun ye nin ye o gafe in a kunnabɔli o bɛ kɛ alamisa don ni ala sɔnna maison de la presse la sɔgɔmada mure ɲɛ 10 ni tubabuw k'a ma ko 10 heures impère président k'i fo k'i waleɲuman dɔn i Maïga ala ka ɲinifɛn kɛ sɔrɔ fɛn ye ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka halisa garisɛgɛ ɲuman di i ma i bɛ min ɲini ala k'i kɔ a la i bɛ sira min ye ala ka n'o lasi ma diɲɛ na bawo Mali kanu min b'i la Mali ŋaniya min bɛ i kɔnɔ halisa ala k'a timɛ Africa télévision so min bɛ maaw bɔ dibi la an filɛbaw ani an lajɛbaw aw ni ce aw yɛrɛ ye a k'an bɛn waati wɛrɛ